Journée internationale de la jeunesse liée à thème tanyine avec comment digitalisation les camps. Donc fait be boli réseaux sociaux kan ne be se ka kuma mun lase an terikɛ ni teriw sifinakaw ma o ye halisa an ka ni information mun cira an ma réseaux sociaux sanfɛ an ka olu vérifier fɔlɔ an k'a lajɛ est-ce que information ninnu est-ce que tiɲɛ don sɔnni an ka partager ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan fɛnɛ an k'an yɛrɛ bila faamaw fɛnɛ place la an b'a dɔn bi faama fɛnɛ bɛ terrain sanfɛ k'u taara ka taa u nin di u y'u nin di anw de nɔfɛ ko la a dɔw bɛ se ka k'an fa ye u bɛ se ka k'an ba ye u bɛ se ka k'an kɔrɔ u bɛ se ka k'an dɔgɔnin a man di mɔgɔ si ye k'i kɔrɔ ou bien i dɔgɔnin ka image ye réseaux sociaux sanfɛ k'a fɔ ko ɲagata wale dɔ ye a sɔrɔ donc o kun kɔnɔna la n b'a ɲɛsi kun fɛ u kana information partager mun b'a to an ka faamaw bɛ décourager terrain sanfɛ ka se ka halisa Mali sankɔrɔta ani ka anw yɛrɛ kunna wolo